fufala ki ambe la selige ka ba sutuba asila monument suma le krefe émission yi doso ka kene sabu alu bone contre ma ani sale abi nyana ma balma ke no dege ma haras na yugo lu ke dakan di jitum go ka ngara deni ka brama trawre tege to ne ka fela alu bolomo sirauka ambe fuli di bela jene ma amba fo ye bi émission asigle lu temu do bala ambe na o ye fo o ye ay cibla anga seko ni dongo tigila mo libeli do demba mu chesi seko ni dongo malikono abise ka nyana maya tugo ya mina ka se ka dla ay cibla oma ateke compagnie oma ni ala sona na tale nyefe ana le na barke bituguni ame afo ne ka du ci law kula be alna ka ram gofla don ko di alema parce que tout est surprise dans cette affaire avec ça gandi mfatama ambe befu kerengene ra dala keliala andara nyefe bi doni ambe same ke mukula depuis cette temena émission foloni ambi do ke sawneta ala ko fra antenne maka ka sijam ani kenen la bamul mandi ama ka anyew me nyona la ka ande la ka ngorota c'est ça Fatma et nous ngere la do c'est ça nous la soro kana inviter là Mfatama ame foli di bela jerema karwa émission ida so ko aba ni tay ni bi ba ange surprise gam wala andaga de ene ko oh ibe bo ni di toko ani jamuna ne ga so kan dado atola de ga wala gramo mona ene ko ya ba ida so bishuna ala ya angeske radio bawle sans fala ko sere ni ka yamare ko sere ni promoteur ka yamare ko sere no journaliste servi ko sere ka du mo pela jeni fu be lamine ka technicien fu lamine animateur fond ka apef be lamine ma bara avec ce kuma tembeli gulu association du diable un festival qui nous ont organisé ko sere ala wo mo ka kalfona ko sere ni ko idazo amba fo bawle la memba o la ko surprise bele mi ma kono o de ni shekma temeli ni diya blom président sango sang be festival do ngona be ni nanta ya ta ko tana me wole sera mashuna femina ameno di nyefo mawi shekma temeli festival diya do ngon la benata ko tana kofe hakilina jume ebla ka demiseni ala karamgo ba ka kala ni nanita ina fo madu sangara ala ka hinala idazo bayro sidide jibaro de solo mo dubalo idazo hakilina jume de nanani ni parce que awi segun ngonna festival do ngoni kofe kata yi ko hakilina do sorla ko demten do be duma ko be fe ko on hakilina ni nanane kan wali ko ba afuye ka fo nekli ngakilina te ko sebe to ni bela jeli nga akilina festival do ngoni na wati sira on reni ngol vola do bla de wala ko sebe on ni kan wa do bla ni wala to nya me bla ni ko man mundu jugu ya te ko sebe akadi bela jeli ikayi kene ba no sans fela ko sebe o me shuka su ana kile sawa do shu sawa do me na ta bela jeli o abdo wa bela jeli ko sebe donc am to am won fula kanita shu folo amina ni jouer shu fula na mi sawa jouer shu fula na mi sawa jouer shu sawa na mi sawa jouer to be do ko tama
i b'a sɔrɔ heure 1 minute dɔw ma heure 1 minute 30 minute dɔw ma heure 2 minute dɔw ma kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ i b'o ngɔnifɔla minnu wele ka na u bɛ si ɲɛnafɔliw de kɛ kosɛbɛ maa min bɛ si ɲɛnafɔli kɛ n'i nana fɔ ko heure 1 de b'i bolo i ka jouer ni hakili tɛ a tigi dusukun bɛ tɔɔrɔ dɔɔnin o ye tiɲɛ komi an tɛ se ka bɛɛ sɔrɔ fɔlikɛla ka ca kosɛbɛ an y'a ŋaniya n ko ɲinan fɛn dun dabɔra mun de kama ngɔnifɔla cɛkɔrɔba minnu bɛ yen denmisɛnninw ka to ka jouer u kɛrɛfɛ la n'u jouer u kɛrɛfɛ u bɛ hakili dɔ sɔrɔ u bɛ expérience dɔw sɔrɔ u bɛ se ka hakilina ɲuman wɛrɛ sɔrɔ ko san wɛrɛ ou san nata caman ne fana bɛ se ka kɛ ni ɲɔgɔnna ye o de bɛ ko ninnu ja an y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen u b'u bolo da yɔrɔ dɔ ngɔni na u bɛ se doni ɲuman dali la u labilala u karamɔgɔw fɛ u ma se ka sira sɔrɔ ka se festival kɛnɛ kan an fana ye an sigi k'an miiri tɔnden bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ an k'a lajɛ ni seli tɛmɛna fɛn min ye avril kalo tile 18 kɛnɛba dɔ bɛ Falajɛ Tour de l'Afrique kɛrɛfɛ an b'a fɔ a ma ko Yirintu kɔrɔ yanni Jigiyabu yɛrɛ ka créer 2015-2016 o y'a sɔrɔ san o san an donso tulonkɛ organisé o kɛnɛba ye o kɛnɛ in ye kɛnɛ ye symbolique de don an bolo parce que depuis an yɛrɛ tɛ fɛn bɛrɛ dɔn wagati min na an bɛ to ka tulonkɛ kɛ o kɛnɛ in kan an bɛ to ka ɲɛnajɛw sigi a kɛnɛ kan donc an y'a kanu ɲinan ninnu mɔgɔ 4 sɔrɔla san wɛrɛ a bɛ se ka kɛ ninnu t'o kɔnɔ 4 wɛrɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ a bɛ se ka kɛ hali a bɛ kɛ 3 ye donc o miirina de nana an k'an k'a lajɛ yɔrɔ sigi a y'a ka kalanden dɔ bila n'i ma fili ma ɲina san 2 jate ɲɔgɔn na hali n'a m'o bɔ sa Amadu Bɛrite a labilala labilali don yɛrɛ anw kɛnɛ kan donc an miiri taara n k'an ka Amadu Bɛrite wele a ka na k'a lajɛ a fana ka karamɔgɔkɛ y'a dege mun na ka t'o jira kɛnɛ kan an ka ngɔnifɔla dɔ fana bɛ yen ko Konigaba Jakite n'i ye Konigaba Jakite fɔ dɔrɔn i miiri bɛ jigin an ka dɔnkiliba dɔ la Ala ka hinɛ a la Kileden Nfali Jakite ale mɔden de ye Konigaba ko an bɛ se k'a fɔ a wolola ngɔni na a tun bɛ ngɔni du kɔnɔ ni yɔrɔ sigilen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ du kelen kɔnɔ ye donc ale ka kalan a taara ka di mujugulabila ye labilala don min na ale dira mujugulabila ye ma ka kɛ ngɔnden fɔlɔ ye a kɔ donc an y'a Konigaba fana jateminɛ n ko a fana bɛ se ka na talan mun b'a la ani seko ni dɔnko mun b'a la ngɔniko la an ka n'a yira a kanubagaw la nin su ninnu bɛ se ka kɛ su dɔw ye mun b'a to dɔ fana bɛ ninnu ye u ka kunsigiw ye u ka mariage fɔliw ye u ka dumuni fɔliw ye u fana b'a fɔ an ye denmisɛnnin dɔ ye ka jouer nin don a ka d'an ye an ka wele ka na tulonkɛ dɔ sigi an yɔrɔ la donc an hakili sara ale la o kɔfɛ Tumani Kulibali ale bɛ Jikɔrɔni Solo kɔ a fana bi na ala ye clip dɔ bɔ clip in lajɛra kosɛbɛ hakili la a y'o da Salifugula mɔdenw na donc o Tumani fana an ko nin bɛ cogoya mun na n'a ma falen don dɔ de bɛna cɛkɔrɔba ninnu ɲɛnafin bɔ a la ni Ala sɔnna a ma o kɔfɛ an ka ngɔnifɔla Amadu Sara ye an yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɛ n'an terikɛ an n'a jɛra kojugu mais Ala y'a kɛ Salawu festival la ni ɲinan ta Salawu ta kɔni o y'a sɔrɔ farigan b'a la a ma se k'o participer ɲinan ta yanni festival cɛ Ala y'a ka kalifa minɛ a la donc ale fana ka kalanni dɔ bɛ yen ko Wasolo Dawuda Sidibe denmisɛnnin don a fana b'a bolo da yɔrɔ dɔn kosɛbɛ wa dongiliw basigilen don ni Ala sɔnna ma an y'ale fana wele a fana y'a wele ko favorablement ni mɔgɔ 4 ninnu de sɔrɔla ka na su ɲɛnamaya an ye avril kalo tile 18 n'a bɛ juma don ma a bɛ kɛ Falajɛ Tour de l'Afrique kɛrɛfɛla la juma natɔ kunɲɔgɔn ni Ala sɔnna a ma an k'a fɔ ten juma natɔ kunɲɔgɔn donc hakilina min ye nin ko in kɛ c'est pour que nin denmisɛnnin ninnu u bɛ se fɔli la dɛ u fana ma festival donsoŋɔni sɔrɔ u fana bɛ se ka nin su in fana kɛ a ka kɛ repère y'u bolo u bɛ se ka jate ka baara ɲɛnama kɛ ka fɔli ɲɛnama kɛ a don donc su in fana na an ye heure 1 ni minute 15 bɛɛ lajɛlen ma si ta man ca ni si ta ye n'i wulila i b'i jija i bɛ se dongili mun na
il se comme on bonna bidija ko ke competition tele ayi ama dabo kama adabora mun kama ay kali ka ko yira il se ka ko mi ngi ki kan bo wole ki je no wole ikala de dozo foli mu nyoke suma foli mu nyoke kan bo foli mu bo ya ni karama ko e da so iniko shomar temeli mbi fo nyoro la ne kati la nyuma au mu ni bora au mu yoro la shomar temeli abena da ni demsenu no ube au bi fe ka ninke la dai ba fo au bi festival do jogon ga tuwa ay da so bon anta fo ngamba ke la dai sambe na gere siga do ko fa na bi na wati do la ala madima ibada ko ndi wati ni fa bi na kaninke so mi siga fo na a ni fa na kaninke ataka la dai na ko kalani ni ko ma chaya hama sango sani festival kemna kalu kili kalu fla amasi kambi amsira kina kwa dimeta ko ke ko fana do mu makene so wasi ku dija siga ko ke na aya sekerani ilu kuma ka itoto kuma akadanye ni samu kala amsira ke ni santi amsira ke dulo festival yere wakati yere amsira ku wuli lo akadanya ngana kan mo foldo ke donc amsira mo fla mo so wa wuli ko kanu ke akon kan akake kuma be o kan me mo kuma fi toto mbe sigi kana ni ngale ko nana karamo tebeli debzene nani ni wole defle au ka tinande mu soazi ka taka talon debzene talon na wa ube aya soazi do ka dota yo ka mo ka dota na ube aya u ka barake tuko dilaje ka tinna ko kuta barake tuko bala dreske fana bala ni barake tuko fo ka fo ko dreske bala ngon fola chokro ko ka chang donc il va sur festival keleni do fana ka kalandi no jura to sebe ina fo do fana ka kalandi no mo jura le festival do so woni donc en fana avec jatimine ka ayi ka fo ko ne ba ni ko ne ba ta bi ma bla ko fola de ko sebe mais bima bla ngon vola aka gere ko ne gabate abudu jakte dia ay ko ne bay mfal jakte modi ni jibro ni fal kasi de ngati la de ko ne gaba fendo jakte de a jakte do me wala amu jakte du festival la mu kala shaka ka kala wala c'est-à-dire il va fo mina festival na mo ko afla bela jere ma diliga festival ke to wala sini jawa to wala sini mo sari ka kala ni gonde fo ko ni mo sari fatula ka de tum nina afana idresa so na festival du abu jati kala shaka kala ni afana ka participation follow ay jura ni 10e édition na 10e édition takotana mais ni fon frère ni shima de la festival du so woni ke donc afana ya mu market namba yi wu foli usi wu yere namba yi wo ba fo ay ko de ga ba do ala ni na ay amul vertu do ala ni ay waso do ala ni ay tumani do ala ni wo fo ba ka cha me wuta don ko be ke chuga mu me kanu ni bu blala kwa donc ni pour ma festival so no mo ye ni nye bu ga joni do yi na bu ni si wasa bu fana ni soja donc o rido OK madame ni dawda la berino amla srawla la nguli ole kamale sayana do di bado saya kamale tiaro saya kamale jimala ya ibu bana te do do ne mamaru bala do wa do mamaru la saya kamale tiada la nguli ole kamale sayana do di saya kamale
Awama zona fama dagwedrona musogona dusine Levieto la zona zama dagwedrona musogona dusine Apabito la zona fama dagwezana musogona dusine Salifu la zona fama dagwedrona musogona dusine Awama zona fama minangena musogona dusine Abuto la zona fama dagwedrona musogona dusine Matola zona fa ngongolonge na musogona dusini Savia tu kulubali mazona doma minange na musogona dusini Mamina marigo zona fa ma tunange na musogona dusini Momiri garabi zona fa ma minange na musogona dusini Awa zona za Ndirigana Yonga jigido nino Kaiba mwana zetika Ayela la na mawe bana Siranda na zeta na kama dende Ayela la Kabelama Ane jae kana sumo Yoro denge moja mo Kaiba mwana zetika Ayela la na mawe bana Siranda na zeta na kama dende Ayela la na kawaye kana Sanda na zaza na mama dende ayela la Muza dibelema sumone kana mo Kaima ngone gamme kaima duroze tuma Ayela la na kawaye kana Sanda na zaza na mama dende ayela la Momere karabima sumone kana mo Tiru kunare kaima dibelema nazu Ayela la na kawaye kana Sanda na zaza na mama dende ayela la Kekare matigila morema ane jae kana Nazuru tigila mo sumolo zeze nazu Ayela la na kawaye kana Sanda na zaza na mama dende ayela la Comme émission wara bi bon dum ma woni ngali chaman ñeme ja chaman na feni jukoro e bolodi ñogoma wara be awni mo wara ci akula abani mo woro ci ok bismillah ni ko model blasinga ko so bisika la be mo ko ngala mun ke di fay
den fa ye fana ye gɛrɛsɛgɛ ko de kosɛbɛ a tɛ k'a fɔ ko karisa kɛra den fa ye ko karisa ɲɔgɔnna suma tɛ Mali la a tɛ k'a fɔ karisa kɛra den fa ye fana ko wari de b'a kunna ni bɛɛ ye ni gɛrɛsɛgɛ tɛ fɛn o fɛn na i t'a sɔrɔ an ka président d'honneur dɔ bɛ yen an ye ko in den fa ta ka d'u ma san o san a b'an bolo ma dɛmɛ festival donso in na ale fa fana ye n gɔni fɔla kɔrɔbalenba ye a fa fana jɔyɔrɔ ka bon Mali gɔni fɔla n gɔni ko la kojugu n'o ye Sarayɔrɔ Sidibe denkɛ ye Sunkalo Sidibe olu bɛɛ lajɛlen ka ko Wasolo Foronto an ye ko in den fa ta k'a d'a ma fana y'a minɛ n'a bolo 2 ye alhamdulillah o kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba a ka du filɛ nin ye Yirimajɔ n'i ko ko warabugu dɔrɔn o tɛ yɔrɔ dogolen Mali kɔnɔ n'i ko waraba cacu kɔni o tɛ mɔgɔ dogolen donsoko la wara ka denbaya pour que ka mɔgɔw hakili to wara ka denbaya la halisa o hakili to wara la an ye ko in denbaya ta ka di wara ka so ma wara fana fɛ yen an jɛɲɔgɔn jumɛn bɛ yen an balimamuso jumɛn bɛ yen an kɔrɔmuso jumɛn bɛ yen an karamɔgɔmuso jumɛn bɛ yen o de ye Awa Jɛma Jati n'ale yɛrɛ cɛbɛnkɛnɛ tɔnden dɔ donc o Awa Jɛma fana a balila la quoi a ko a jaa jigiya bɔ aw miiri bɛ nin na aw miiri bɛ wara la aw miiri bɛ vie la Ala ka hinɛ vie la an ko basi foyi t'a la a fana y'a minɛ n'a bolo 2 ye o ye honneur de ye ka di ale ma an ye invité d'honneur k'a la an ka donsoba tun bɛ Mali la yan nɔ mɔgɔ dogolen tɛ n'i ko ko karamɔgɔ Santu Togola donsoko kɔnɔna a kɛra fédération nationale président ye ka tila ka k'a donsoba ye ale mɔdenw fana bɛ yen i tun tɛ Santu Togola ye diɲɛ yɔrɔ si n'i ma papi ni levier y'a nɔfɛ o papi ni levier o fana bibi na n'i donna Santu Togola ka du kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bon kojugu Mali donsokola u jɔyɔrɔ ka bon an fana ka président d'honneur dɔw don san o san festival u bɛna kɛnɛ kan n'u ka kalanden n'o ye karamɔgɔ Mohamed Kadafi ni sogo bɛna kɛnɛ kan ni bolonafolo bɛna kɛnɛ kan donc an y'u kɛ invité d'honneur ye nin ko in kuru kala bɛɛ Jigabolo yɛrɛ ka sponsor officiel bɛ yen an jɛɲɔgɔn don an teri don an karamɔgɔ dɔw fana Su Sidibe n'ale ye société civile développement PDG ale de ye nin ko in sponsor officiel ye donc hakili la i ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu na ja kan nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ bɛ nin bɛɛ la a dir'u ma kun minnu kama n b'a la fana a dira mun kama kanu a dira mun kama besoin min ka d'u ye a gɔniko mun ka d'u ye an y'a bonya ka di ninnu ma ten k'u fo la mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ nin ko ta k'a sɛgɛrɛ k'a d'a ma an b'a fɔ ne t'a sɔrɔ ne t'a mais ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin de ka o ta in minɛ donc a b'u fo karamɔgɔ Tembeli an b'an profiter an bɛ Kabe Jugu fo k'a dan sɔgɔ Banankɔrɔni ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba don n ka nin bɛɛ Kabe Jugu n b'a fɔ émission in kanubagaba don hali n'i taara ale sɔrɔ sisan a ka radio ti bɔ bawulen na 24 heures n b'a fɔ bon ni i bɛ taa sɔrɔ a sigilen bɛ radio kɔrɔ sisan a bɛ na émission in lamɛn ale de ye carte ta an b'a fɔ kosɛbɛ ni ale y'a mɛn ko ne tɛmɛna Segu ka tɛmɛ Banankɔrɔni ka taa Welesebugu n'a y'a kuma mɛn dɔrɔn o ye kɛlɛ de ye san o san ale de bɛ sɔ bɔrɛ 50 da ko ne ka taa san dɔw la ne tɛ taa yɛrɛ a bɛ n wele bɔ n'i mana sɔ in ta i bɛna n'i bamuso sɔrɔ yen yan nɔ donc n ka cɛkɔrɔba don ale yɛrɛ bɛ dɔwɛrɛ de b'a fɔ sɔ a b'o di dɛ ne kɔni ko numukɛ ne fa Sekuba ninnu ne ma ko Kabe Jugu ni sisan cɛ ko numukɛ mun don k'a tun bɛ bolokoli mɔgɔ 100 ka bolokoli kɛ sɔgɔmada mais ne mana ni cɛkɔrɔba in ma dɛsɛ o bɛɛ la sisan bon kɔrɔ fana bɛ ka na kɔrɔ ka na ni kɔrɔ bɛ na bolo b'i yɛrɛ anw ka baara kɔnɔna na sigili la bon ne y'a ɲininka ko dɔ la kɔsannin na n k'a ko biro di ne ma quoi parce que Kabe Jugu ninnu bɛ san 80 magɛw de la mais kɔsannin na an bɔra k'a ka denkundi kɛ a ye Sekuba tɔgɔ da o kɛra de san 80 kɔni a b'o bɔ yɛrɛ k'a b'o biro di yan nka e de nin kuma ninnu don la dɛ parce que e de wulila ni Kabe Jugu kuma ye Sɛkuba Tembeli ne da t'a la walahi nin yɔrɔnin kɔni a ye den tɔgɔ da n'a den tɔgɔ da Sekuba la an bɔra k'a kɛ a ye ne wele ko Tembeli ɲɛnajɛ bɛ yen denkundi fɔli don ne ko ba ko jɔn ka denkundi jumɛn don ko denkundi bɛ so kɔnɔ yan ko a ye den sɔrɔ k'a tɔgɔ da Sekuba n k'i mɔden wa
a ko bɔ ko natɔ ni woro Kra Tebeli a kɛra an mɔkɛ donc Actuel Media an b'o fo association Semeyiri an ka foli b'o ye Gana Media an ka foli b'o ye Araki Mali hakili la o ye a ka partenaire ye an ka foli b'o ye u fana ye k'u da sɔgɔ ko Tebeli n hakili la k'a daminɛ commune 1 fɔ commune 6 n ka ɲininkali tun kan ka fɔlɔ mais hakili taara kan est-ce que a bɛ tɔ ninnu kɛ cogoya min na ka woro 10 di donsow ma a y'o kelen de kɛ wa. ni ala sɔnna a ma komi an tun bɛ sunkalo ko la e yɛrɛ bɔra sa k'a fɔ jelibe ni jabate an b'a fɔ nin yɔrɔ in na o tan sɔngɔ dira a ma komi 6 bɛɛ Bamakɔ o dama ta la Banankɔrɔ ni Senu Baginda ni bɛɛ lajɛlen Kasela ninnu mais n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Ngɔnifila denmisɛnnin minnu yɛrɛ ma nin yɔrɔ in na o ye ko in minɛ n'u bolo fila ye ne yɛrɛ bɛ dɔw wele n ko ni woro tan mina ni kati min na u b'a fɔ ko Amaw sera ni woro ye u b'a fɔ Wasolo sera ni woro ye u b'a fɔ ko Konikaba sera ni woro ye u b'a fɔ Tumani sera ni woro ye ni kati ani ko ko bon u ye baara nɔgɔya ko n'a ta bɛɛ n'a bonya don aw kɔrɔ o de ka ɲi kosɛbɛ donc ka Ngɔnifɔla ninnu fo kosɛbɛ nin yɔrɔ in na ka ladilikan d'u ma fana n bɛ ladilikan jumɛn d'u ma nin ye gɛrɛsɛgɛ dɔw de ye i ka baara n'a sɔrɔ i bɛ baara o baara la n'i y'a minɛ sɛbɛ Ala b'a jidi don o ye cɛ kulonkɛ tɛ baara la kulonkɛ tɛ baara la ni y'u ka ni min cɛ n'i bolo dɔrɔn o de ye kulonkɛ ye n'u ka entreprise de y'o u ka taa dɔɔni dɔɔni k'u basigi kosɛbɛ hali ni fili de bɛ wuli donsokɛ da n kɔni tɔgɔ de ko donso n kɔni o ye cɛ n'u wulila k'u jija u k'an ka donso cɛkɔrɔba dɔn ani donso dɔn o lawulili kɔni kosɛbɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka wari ɲini fɛ i bɛ tutu caman sɔrɔ o la o ye cɛ Ngɔnifɔlaw yɛrɛ donso minnu b'a fɔ nin Ngɔnifɔla in kalan na kosɛbɛ n b'o ɲini u fɛ i b'a dɔn denmisɛnnin minnu don fana u maralen don kosɛbɛ u bɛna t'o sira kan kosɛbɛ n'o bɔra yen somaw bɛ kɛnɛ kan i ka somaw da n'o bɔra yen dɔ bɛ yen soma tɛ donso tɛ ale kanubaga ale ye donso Ngɔni kanubaga yɛrɛ i b'o ta kosɛbɛ dɔ bɛ yen o y'i ka dinɛtigi i ye n'a fɔ anw ɲɔgɔnna wala parce que anw fila an tɛ soma ye an tɛ mori ye an tɛ donso ye wala mais anw ye donso Ngɔni kanubaga wala donc o ye ladilikan ye k'a d'u ma ayiwa a n'o kɔfɛ dɔɔni dɔɔni kosɛbɛ o tɛ tɔ to foyi la o ye cɛ n ɲɛ bɛ yɔrɔ sirili minnu na n ɲɛ bɛ seguba minnu na kosɛbɛ kosɛbɛ n ɲɛ bɛ mutugulabila ninnu na ninnu ye Ngɔni fɔ waati dɔw la kosɛbɛ hali nɛgɛso t'u bolo o ye cɛ ka na b'o la ka moto sɔrɔ kosɛbɛ ka b'o la ka mobili sɔrɔ bi na n'u ye mun ɲini Ala fɛ k'a ɲini donso fɛ k'a ɲini somɔgɔw fɛ u b'o sɔrɔ o ye cɛ mais olu yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ jara sisan ne yɛrɛ bɛ nin denmisɛnnin caman dɔn nin caman ye mobili sɔrɔ ka sɔrɔ a ye mobili bɛ Amadu bolo a bɛ Konɛgɛba bolo a bɛ Tumani bolo bon Dawuda de ta sa kɔsana na yɛrɛ moto kura sɔrɔ a ye moto kura 2 de sɔrɔ ka tugu ɲɔgɔn na bon n bɛ fɛ k'a fɔ u gɛrɛsɛgɛ jara olu tile bɛnna ni nin tile mais mun b'a ɲɛ i bolo sisan hakili sigi o ye cɛ basigi o ye cɛ donc u kana aw ja foyi la foyi nɔfɛ a ye aw ja aw ka Ngɔni kosɛbɛ kosɛbɛ a ye aw ja donsokɛ nɔfɛ a ye aw ja somakɛ nɔfɛ i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o ye cɛ donc n b'o ladilikan d'u ma Mara k'e yɛrɛ fo kosɛbɛ k'i fo nin ye i siɲɛ 3 4 de ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ka événement fɛn o fɛn nana fo ni ne de y'a jɛ sinon i bɛ wele Tebeli radio y'i ta ye Tebeli n ka média y'i ta ye n'i t'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ i b'o bila an yɛrɛ tun y'a kanu bi ne tɛna an bɛ Ngɔnifɔla denmisɛnninw wele n y'u fɛn o fɛn wele dɔw n'u karamɔgɔw voyage la dɔw fana bɔra voyage la bi o de la i m'u ye kɛnɛ in kan yan sinon u bɛna taa tugu Ngɔni na yan donc o hakili to ɲini k'i fɛ k'i fo yɛrɛ de bɛɛ tɛ se nin na bɛɛ tɛ se nin na i fana k'i cɛsiri halisa i ye ɲamakala de ye i ye animateur ye i ye jamana in yala ni nin ma fɛn dɔ fara e kan bi ne kana sigi e ka radio la ni ne ka kuma ka misɛn n'a ma dɔ fara e kan a tɛ foyi bɔ fɛn dɔ bɛ i b'a sɔrɔ ne bɛ baw ma Mangara bɛ ne wele sa a Tebeli
ka di kan kosɛbɛ n bɛ ba ma parce que mangara y'a jɔyɔrɔ dɔ la ne fana ye kosɛbɛ donc k'i fo kosɛbɛ a diyara n ye k'i ni ce jigabolo bɛɛ lajɛlen ko k'i fo a diyara n ye kosɛbɛ halisa ala k'an to ɲɔgɔn amin yarabi arajo in ala ka barika don a la alhamdu ala ka barika don a la amin yarabi an bɛ kuma minnu kɛ arajo la yan nɔ kosɛbɛ ala ka kuma bɔ an da minnu bɛ diya mɔgɔw kulo ye kosɛbɛ kosɛbɛ ala ka kuma bɔ an da minnu ye balawu ye allahumma an min bɛ jamana min kɔnɔ n'u mali don amin ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi allahumma min ala ka basigi don mali la amin yarabi sitanɛba ko fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o ta ka bɔ allahumma min jamana kalifalen don mɔgɔ minnu na bi amin an bɛ dugawu k'u ye ala ka jamana ta fanga di allahumma min ala ka jamana ta fanga di allahumma min jigabulon ngamu an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ kosɛbɛ n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn o ye kan tiɲɛ mali la yan o ye tiɲɛ ka san kelen kɛ ka san fila kɛ kosɛbɛ ka san tan kɛ kosɛbɛ k'i b'a mɔgɔw ye ɲɔgɔn nɔfɛ kosɛbɛ k'u bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ halisa u bɛnnen don a kan karisa e ye ɲɛmɔgɔ ye karisa e ye nin ye e ye nin ye e ye nin ye kosɛbɛ walayi mara o man ca tɔn na dɛ ayi o kɔni ko an b'a yɛrɛ san o san tɔn dɔw ɲɛmɔgɔ bɛ falen falen wayi bon n bɛ tɔnden ninnu fo yɔrɔ la ne ma foyi ɲini u fɛ u m'a kɛ kosɛbɛ ni ne ko ko n tɛ nin na a ka ɲi maa ma ye fana o u k'u t'a b'a la fɔ k'u t'a la n b'o seereya donc o kɔni o ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a d'u ma diyara n ye. k'a fɔ halisa an b'an cɛsiri kosɛbɛ an dɛmɛbaga minnu fana bɛ yen an b'u fo kosɛbɛ k'a kɛ to ɲini kɛ bɛɛ fɛ nba kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ kuma n'i ma don dɔ gasi la O ye tiɲɛ ye. parce que n'i fɔ ka boli Awɔ. ka sira ɲini i Eh, fɛ n'i ma sira di an tɛ taga fɔ Awɔ. donc k'a kɛ to ɲini kɛ bɛɛ fɛ bɛɛ y'ala sɔnna an ma nana an da don kuma min kan Merci. ni fili yera a la awɔ karamɔgɔ kalanden ko don kalanden i bɛ yafa an ma karamɔgɔ m'an bila o la an ma dabɔ o kama voilà an y'a dabɔ bɛlɛ bɛn ani kelenya Awɔ. ani an ka donsoko ani an ka donsokolifɔ Awɔ. a bɛ san sɔrɔ cogoya min na fo an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko k'an ka laadala ko k'a ta ba la voilà ko n'a taara ba la i b'a ye ko caman ba bɛ ko bila n bɛ yafa i ma ka d'a kan i kana taa k'an ka kameramani fo kameramani fo yaku ya ya sogo ya sugu a mana cina accompagné ok n'o ye jɛnɛba tɔrɔ jaba i bɛ fini o fini an ka awɔ atelier la duchesse olu de ale de fana bɛ ah yen an ka bɔgɔlan fɔlɔ atelier ale ye tailleur ye oui ɔhɔ ale de fana bɛ olu finiw don a la ok k'a fana k'a dan sogo kan de donc ale balimakɛ ye seri ye ale bura n fatuma awɔ voilà donc bura k'i fo vraiment wagati n'a cogoya don sinon a ka di n ye don n'a nataw la an bɛna baroba kɔnɔ wɛrɛ kɛ an continue ne ko merci